Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ bi ye tɛnɛndon ye juillet kalo tile 28 san 2025 a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintigiɲɔgɔn kɛnɛ kan Bamako News TV sanfɛ min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso kurutunbagaw fɛ kunnafoni daminɛ na Bamakɔ n'o ye Mali faba ye a bɛ ye k'a fɔ siraba kasara dɔ kɔni kɛra kunun kadi don juillet kalo tile 27 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 12 waati la senu o sira kan a yirala k'a fɔ kamalennin dɔ kɔni bɔnna ani na ale kɛlen kɔ ka t'i fara kamiyon dɔ la n'ale tun falen don tɔni 10 na ale nɔfɛmɔgɔw kɔni joginna kosɛbɛ a bɛ ye k'a fɔ maa kasarabagatɔ ninnu kɔni tun nana ka bɔ Kucala ka na mariage dɔ de la Sabalibugu ko kasara in kɔni sɔrɔla mariage cortège de senfɛ ni mototigi ninnu kɔni y'a essayer ka tɛmɛ kamiyontigi in na sira kɛrɛda o de ye olu janfa n'olu taara u yɛrɛ sɔrɔ mobiliba in kɔni jukɔrɔla la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye Mali jamana ani Burkina Faso jamana ni olu yɛrɛ ye AES jɛtɔnw ye olu kɔni ye tubabuw ye da min sigi u ni ɲɔgɔn cɛ ko o jɔsi ka bɔ yen min bɛ tali kɛ Sikaso marabolo ani Tanoya ni ɲɔgɔn cɛ ni laɲini ninnu taara u fɛ yaasa ka se ka tubabuw ye da min sigi k'o ci ka bɔ yen nɔ pewu ani yaasa ka se ka fara ɲɔgɔnkanw k'o sinsin u n'u sigiɲɔgɔn bɛmanaw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka Mali minisiri ɲɛma ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye ale tun bɛ lajɛ dɔ ɲɛmaaya la an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka fɛn marayɔrɔ kɔrɔw la dogodumani min ye o baara ɲɔgɔnw ta k'o 31 ka se ka jɛ ka yiriw turu o yɔrɔw la nin lajɛ in na minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ sigida ani sanuya ko sabati kuntagalajanw na o ni a dɛmɛbaga jɛkulu olu kɔni bɛ fɛ ka kɛnɛ dɔ n'o ye plan ye ko $41,784,784 ko o de bɔ ka jiri ba 31,876 ko hectare 21 de turu ani ka dugukolo tiɲɛniw ba 785,150 ka o lasɔrɔ. Kidali ale marabolo kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ sanba ale nalen kɔfɛ o marabolo kɔnɔnaw la ka sanga ni an ka politigiw olu ka wulikajɔw ye olu kɔni ye dɛmɛ don o dugukɔnɔdenw ma ni olu ka quartier dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko Aliyu yaasa ka se ka ba tigɛ ka taa yɔrɔ dɔ in na n'o ye Udi. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Côte d'Ivoire jamana procureur de la République ale kɔni ye laseli dɔ kɛ a ka page Facebook kan n'o de bɛ tali kɛ Ale Christophe Traoré n'ale dɔnnen don kosɛbɛ ni Alena fasoli ye ale ka fatulu kan n'o de kɛra juillet kalo tile 24 san 2025 ekɔliso de gendarmerie la Abidjan n'ale yɛrɛ tun bɛ kaso la yen nɔ. Washington ye visa diliw jɔ Niger jamana na États-Unis jamana ye laɲini kɛ ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ u ka visa baaraw la ko olu baaraw dɔn Niger jamana kan u ka ambassade la a bɛ ye k'a fɔ ko ko in kɔni ma bugunnatigɛ o y'a yira k'a fɔ ko baaraɲɔgɔn a bɛ tali kɛ taamadenw ani taanikasegibagaw olu ka visaw de kan ko nin ko in na to sen na ni Washington ale kɔni ma fɔkabɛn sabati ani Niger jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ. Ka kɛɲɛ ni maaw donni ye bɛrɛ la ni o ye couvre-feu ye ale kɔni bolodara kalo 1 Bankel kaw fɛ yen nɔ n'o ye Sénégal dugu dɔ ye a yirala k'a fɔ mototigiw olu de balilen don ka bɔ sufɛ nɛgɛ 0h waatiw la ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ 6h du matin waatiw la ni bɛ n'an sigi bi an ka kunnafoni sintɛlibaw na aw ni ce aw ka ɲɛma dali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.